kibaru di seba nya fra folo ko chogodi ya fo chogo mi juma do ya ofa bota ka cha doni amba dam ni providentiel e lu ye soni sigi Yamusa Camara général Yamusa Camara kan ko aye aka tien fo ko ga kwa ma aka tien be fo ka so ke ko marama fen ko do be ukrainien do o kunkan ko amason ka anendo oni nyogon che ko so be o providentiel mo lu ka nye fra folo e so ma de na Yamusa Camara be yenno les échos au local de Kashoni Sigi, anga docteur Soba minabe wele ko ponge ko chakela ko olube barablala mimbeta clé tanyo la oye les échos mo ka nyefra folo e somadaina ni oye levi dunyo anaka chede onye amba refu Mali Tribune Alexis Kalambri aleka 7 frado ale ayira ka foko Idriss Déby ntanya liminkera tanto ko an chenchenga jamana o shita don shinimina ke minye ko Idriss Déby tanyani mingera ko chenchenga jamana o shita don shinimina ke minye incertitude sur le Sahel oye oluka nyefra fola Idriss Déby ere froki a jema bala ale de uka nyefra fola minye aujourd'hui Mali Alou Badra Aidara ABH aleka 7 frado aleka no ka soni sigi minye si c'est technologie ko si c'est technologie ni jamana ka kiri ko kanga daelen data Abuja Nigeria ka ofenno ko si c'est technologie ani jamana oluka anga takiri bunakunga Abuja ka ofen Nigeria denata oye aujourd'hui Mali oluka nyafra folaye le pousse El Hadj Chamogo Traoré aleka sembe frado olukelendo ka soni sigi maminka oye jaje di Amadou Sankare ka ko politique ngania foite alela ko jaje di Amadou Sankare ko politique ngania foite alela ka so ke ma chamangelendo ka duru ka foka bena ke IRD o cheboye El Hadj Chamogo Traoré aleyo okuna foni soro Amadou jaje refe le Renard di Mali moko olu fenengelendo ka soni sigi Idriss Déby kelenga ko ni ye farafina cɛba wɛrɛ talen tuguni cɛba min n'a tali bɛna kɛ sababu ye ka siga don maaw dusukun na cɛncɛn ka jamana kan o ye le Renard di Mali mɔgɔw olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na lɛgɛsɛ mɔgɔw le lɛgɛsɛ olu kɛlen don ka Dr Boubou Cissé premier ministre kɔrɔ bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ka ɲininkali kɛ ko n'o y'a sɔrɔ san 2022 ko ni Dr Boubou Cissé de don olu ye ɲininkali tɔ min bila ko n'o y'a sɔrɔ san 2022 ko Dr Boubou Cissé de do wa o ye le lɛgɛsɛ mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye an bɛ taa ɲɛfɛ halisa min ye la révélation ni o ye Daba Tunkara ale ka sɛbɛnfura ye olu kɛlen don ka sɔni sigi min ye commune fɔlɔ o centre de référence dɔgɔtɔrɔso ko maa min ye a ɲɛmaa ye n'o y'a médecin chef ye Jakarija Kone k'o kɛlen don ka marako juguya min kɛ nin dɔgɔtɔrɔso in na o kɛlen don ka dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ ngɔku mɔgɔw la kosɛbɛ o ye la révélation mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye le coup ni o ye Sam Samabali o ka sɛbɛnfura ye ale kɛlen don ka min ye Mohamed Yusuf Bachili Aras Bach o bila a ka ɲɛfura fɔlɔ la ko Aras Bach seginna ka na k'a bɛ ka dugu yɛrɛ Aras Bach le comeback du Phoenix o ye le coup olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na an b'a kuncɛ ni l'indicateur de renouveau n'o ye groupe renouveau kunnafoni carisira ye a ɲɛmaaba ye Dramane Alou Kone ye olu y'a yira k'a fɔ ko Mohamed Ali Bachili n'o ye Aras Bach facɛ ye k'a y'a yira k'a fɔ ko Yamusa Camara minɛli min kɛra ko siga foyi t'a la ko sariya sɔsɔra Yamusa Camara minɛli min kɛra i n'a fɔ o ye ale de sɔrɔ ministeriya la a fana ye a ka tiɲɛ fɔ ko Yamusa Camara minɛli min kɛra ko sariya sɔsɔra kosɛbɛ o ye Mohamed Ali Bachili ale ka fɔta ye Fanta Tomota nin bɛ kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ o de kuncɛ nin cogoya la tantɔ Isa Kabasidibe yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman o ni foli ka kan an b'i fo ni don kibaru di sɛbɛn ninnu kɔnɔna kunnafoniyaw bɛ walawala 10h15 bi juma Isuf Traoré Isu Kravat ani Modibo Sanogo olu bɛ laseli kɛ sisan anw ka denw ma welele an bɛ o bisimila i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na k'a fɔ fɛn min kɔni ye bɛnbaliya ye o dugu jɛlen no furu marabolo kɔnɔna la ni o yɛrɛ bɛ kajolo fɛ o la walasa aw ka se ka faamuyali kɛ ni bɛnbaliya ni gɛlɛya in kan Isa Kabasidibe ale ye wele bila Sigiman Konate ma an ka jɛ k'a ka laseliw lamɛn. Sirima Konate i ni sɔgɔma. Awa resira Isa. Sirima an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ an ka sigida caman kan. Awɔ. Aw ka sigida aw y'a yira an na k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ aw kan. Sigida yɛrɛ ye yɔrɔ jumɛn ye ani gɛlɛya jumɛn bɛ aw kan? Ok. Isa yi bisimila.
a diyara n ye. An yɛrɛ ka sigida an bɛ furu commune na. Furu. Commune na. Kajolo cercle la. Sikaso region na. An ka dugu gɛlɛya min b'an kan o ye an ka mɔgɔw bɛ ka minɛ ni kumakan dɔw ye yan. Kumakan minnu tɛ kumakan jɛlenw ye. Cogo di? Par exemple an ka mɔgɔ dɔw bɛ bolola bi. An b'a kalama k'a fɔ Mali ye drakiko kɛlɛ kɛ a mɛnna. Drakitigiw bɛ bɔ u ka yɔrɔ la ka na an ka yɔrɔ la yan. U bɛ to ka na baara kɛ an ka baw kɔnɔ. An y'a jira u la k'a fɔ u ka bɔ an ka ba kɔnɔ cana u bɛ ka tiɲɛni kɛ an fɛ yen. U y'a jira an na k'a fɔ u bɛna bɔ ba kɔnɔ. An ye kangari dɔ ye a bɛ se siɲɛ dama dama ma. L'autre jour ne yɛrɛ sigilen tora u nana ne wele k'a fɔ ko ne dɔgɔkɛ bɛ Kajolo Gendarmerie la. Ne ko n ko a ye mun kɛ? Ko drakitigiw ye a convoqué. Soit disant que ko a ye drakitigiw ko fɔ commune jeunesse ye. Commune jeunesse dun y'a jira aw la ka bɔ an ka yɔrɔ bila. Est-ce que an ka dugu bɛ bɔ commune na wa? Donc o problème de bɛ yen halisa fitinin bɛ u bolo Kajolo. O tuma aw i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a ɲini cogo min jeunesse de bɛ ka a fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye dragi bɔ u bɛ mun k'o tigi la ko n'olu fana tɛ violence kɛ dɛ. Ayi. O dun b'u convoqué mun na? An ma violence kɛ. An y'a jira u la k'a fɔ u ka bɔ an ka yɔrɔ la. Donc quand an nana. U taara dragitigi sɔrɔ ba kɔnɔ. Dragitigi kuma min tɛmɛna dragitigi ni jeunesse cɛ ne tɛ se ka o dɔn. Ne kun tɛ yen. Mais min ye ne dɔgɔkɛ ka côté ye. U nana de convocation na ne ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ convocation na k'a fɔ ko min b'a jira k'a fɔ ko Petini de ye n'u jira ɲɔgɔn na. O kɔni o yɔrɔ kɔni ne ma sɔn yɔrɔ ma u b'a ma de. Puisque Petini ka baarakɛyɔrɔ ba kɔnɔna ye a bɛ to ka taa cɛncɛn bɔ. A bɛna cɛncɛn feere mɔgɔw ma dugu kɔnɔ. Bɛɛ b'a dɔn n'o ye a b'o kɛ. Mais olu ka convocation kuma kɔnɔ. K'a fɔ ko Petini ye baarakɛla yɔrɔ min na. Gɛlɛya min wulilen no furu dugu kɔnɔna la o bɛ tali kɛ na don n'a nataw la an bɛna a kunnafoniya tɔw bɛɛ lajɛlen lase aw ma sisan an bɛ don décryptage kɔnɔna la i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ nin wagati laban in kɔnɔna la an ɲɛ b'a la k'a fɔ fɛn min ye cour constitutionnel ye ale tɔgɔ seginnen don ka na mɔgɔw da kɔnɔ tuguni o la fɛn min ye société civile fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔw ɲini ye jumɛn ye Isa Kaba bisimila décryptage kɛnɛ kan Saha Fanta Tumota an bɛ foli kura ka ɲɛsin lamɛnbagaw ani filɛbagaw bɛɛ lajɛlen Kaba an b'a fɛ ka dɔn k'a ko kɛra cogo di yalima cour constitutionnelle a ko bɛ ka kɛ gɛlɛya ye tuguni wa ko mun de kɛra? Oui, i b'a dɔn k'a fɔ kabi 2018 gɛlɛyaw ani 2020 gɛlɛyaw an y'a ye k'a fɔ halisa cour constitutionnelle tɔgɔ bɛ mɔgɔw da tiɲɛ don an ka cour constitutionnelle sigicogo hakili lajiginna a kuma fɔra ka ca cour constitutionnelle yɛrɛ bɛ sigi cogo min sariya sunba lakanabagaw mɔgɔ 9 don a mɔgɔ 9 tacogo o ye hakili lajiginna jamanakuntigi bɛ maa 3 ta o maa 3 wajibi don sariya tigilamɔgɔ 2 ka kɛ a la bulonba ɲɛmɔgɔ o fana bɛ maa 3 ta maa 3 minnu cɛla wajibi don 2 ka kɛ sariya dɔnbaga ye 3 tɔ conseil supérieur de la magistrature ni o ɲɛmɔgɔ ye jamanakuntigi ye tuguni olu de bɛ maa 3 désigner donc n'i y'a ta ka jateminɛ gɛlɛya ye jumɛn ye anw ka jamanaw ni jamana wɛrɛw tɛ kelen ye kuma dɔw la an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko fitiriwaleya an ka jamana kɔnɔ o ka gɛlɛn mɔgɔw ma mɔgɔ min ye a bolokɔni ɲɛsin ma zango ni maa minnu filɛ nin ye ka fɔ tantɔ n'u taara jamanakuntigi ye mɔgɔ minnu désigner wajibi don
a ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ olu de ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi min mana kɛ fanga la wagati min o bolo nɔ bɛ kɛ kojugu cour constitutionnelle mɔgɔw tali la k'a sɔrɔ cour constitutionnelle ka baara bɛnnen bɛ baara damadɔnu ma baara minnu ni olu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ laɲɛnamayali ma kuma dɔw la olu ka kan ni tiɲɛ fɔli ye ka sɔrɔ u ma mɔgɔ si ɲɛda lajɛ n'i ye a ta ka jateminɛ baara fɛn fɛn bɛ kɛ kuma dɔw la o baaraw bɛɛ lajɛlen lasiri bɛ bɔ jamanakuntigi de fan fɛ a bɛ ɲini olu fɛ k'olu ka tiɲɛ fɔ la n'i ko ko o tigi ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ min ye olu bolo don mɔ la k'o tigi ka tila ka olu ka na u sigi o tigi ka kuma kunna kuma dɔw la a kuma ka ca o de la kuma caman depuis an binna crise kɔnɔna la fɛn damadɔnu bɛ mɔgɔw bɛ minnu kuma la ko ka falen don olu la o ye cour constitutionnelle sigi cogo ye ani kalata sɛbɛnw lawaleya cogo parce que kana ɲina k'a fɔ cour constitutionnelle ka baara belebele dɔ fana ye kalata bɛɛ lajɛlen mana ban mɔgɔw ma n'u ka damakasi sɛbɛnw don cour constitutionnelle bɛ i sigi o kalata damakasi sɛbɛnw kan n'a kan ka minnu bin a b'olu bin n'a kan ka sɔn mun ma a bɛ sɔn olu ma n'a bɔra o la tuguni ale de bɛ tila ka jaabiw bɔ k'a bin tuguni o de gɛlɛyaba nana san 2020 kalataw kɔnɔna la ka sababu kɛ cour constitutionnelle ye mɔgɔ dɔw ka jaabi bi ale de tilara ka jaabi bɔ tuguni fo Tani Manasa yɛrɛ y'i sen fereke jaabiw la an bɛ ji d'a sɛnɛ kan fo ka dugukolo meleke donc mɔgɔw ba cour constitutionnelle hakilina miiri kɛ cour constitutionnelle sigicogo kan o de la i ye jɛkulu min fɔ o jɛkulu ni a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ docteur Sali ye olu ye u ka proposition kɛ an bɛ se k'an da don olu la. ok Kaba bɛ se k'i da don o la u ka proposition ye tali kɛ jumɛn ni jumɛnw kan. olu ka proposition fɔlɔ ye cour constitutionnelle maa 9 bɛɛ lajɛlen cour constitutionnelle maa 9 bɛɛ lajɛlen k'u tali ka kɛ ɲɔgɔndan senfɛ. concours a ka kɛ soit a ka fɔ ni sɛbɛnfura de b'i bolo ni sɛbɛnfura de b'i bolo ni diplôme de b'i bolo o de b'i yamaruya i ka taa a concours la donc i fanga de y'i se yen nɔ mɔgɔ m'i lase yen nɔ jamanakuntigi m'i lase yen nɔ assemblée président m'i lase yen nɔ mɔgɔ si m'i lase i fanga de y'i lase yen nɔ la indépendance dɔɔni bɛ kɛ cour constitutionnelle la olu bolo u ka proposition filanan ye min ye ni a ma ɲɛ ko o tɛ se ka kɛ jamanakuntigi bɛ mɔgɔ minnu désigner dɔ ka bɔ jamanakuntigi ka désigner ta fanga la jamanakuntigi sen ka bɔ conseil supérieur de la magistrature olu ka désignation na wa jamanakuntigi yɛrɛ kelen n'a ŋaniya n'a diinɛ bɛ maa 3 minnu sugandi fana o maa 3 société civile sen ka don la hali n'a kɛra 2 ɲɔgɔn ye société civile ko olu désigner jamanakuntigi fɛ. ok donc ninnu bɛɛ ye waleyaw ye waleya minnu ni hakilina miiriw kan ka k'u kan jɛkulu wɛrɛw bɛ hakilina miiri la mais bɛɛ kɔni sɔnn'a ma bi fanta tomo ta k'a fɔ ko a bɛ taa cogo min peut-être que a ɲana fransikaw bolo ka sɔrɔ kɛ an filɛ méthode min kan fransikaw ka méthode don peut-être a bɛ ɲɛ olu bolo parce que tuma dɔw la hali n'i y'i bolo ɲɛsin olu ma n'u nana ni tiɲɛ fɔ wagati nana olu bɛ tiɲɛ fɔ nka anw fɛ yan nɔ bolo min bɛ mɔgɔ balo i kɛ man di k'o kin. D'accord, mais Kaba, est-ce que ni révision yi min nana kɛ gɛlɛya ye ɲinan tuguni wa? An bɛ ka taa cogo min ni janto ma kɛ n'a baaraw ma kɛ jɛya kɔnɔna la gɛlɛya wɛrɛw bɛ na ka sɔrɔ kɛ kunnafoni dɔw bɛ ka commencer ka bɔ a ko la k'a yira k'a fɔ ko anglais ka premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen Tony Blair fondation dɔ b'o bolo ko fondation Blair k'a fɔ i n'a fɔ fɔlɔ la Marcel Sekaldi constitution kɔrɔ min n'an y'o kuma fɔ Marcel Sekaldi n'o ye Faransi ka avocat dɔ ye o fana ye n ka cakɛda ye constitution dɔ in sɛbɛn cogo min ka n'a cogo an kunna nin fana ni zen tuguni kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ ko Tony Blair tun bɛ munumunu na Bamakɔ yan nɔ a seereya tɛ mɔgɔ si kɔni bolo nka mɔgɔw hakili la k'a fɔ ko contrat de dira a ma k'a ka constitution dɔ sɛbɛn ka na di anw ma malidenw fɛ mɔgɔ ma dɛsɛ Mali kɔnɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ se ka hakilina miiri kɛ ka anw yɛrɛ bɛrɛma constitution sɛbɛn min bɛ bɛn an ma min tɛ bɛn an ma k'o k'a kɔnɔ nka n'i ye constitution bila mɔgɔ wɛrɛ ka bolo kan zango tubabu la mɔgɔ généralement
olu bɛ taa fɛn minnu don a kɔnɔ tuma dɔ la olu tɛ taa anw jimi sira fɛ k'a sababu kɛ fɛn dɔ ye gasi ye Angleterre o tɛ gasi ye anw fɛ nka fɛn dɔ ye gasi ye anw fɛ yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ Angleterre mɔgɔw bɛ yaala n'o ye mɔgɔw tɛ donc ni a taara o Tony Blair ko bolo kan i n'a fɔ kibaruya minnu n'an tɛ se k'an sɔn basigi u kan i n'a fɔ kibaruyaw bɛ k'a fɔ cogo min k'a fɔ ko Tony Blair ka fondation de bɛ na constitution sɛbɛn tuguni ka n'a di anw ma i n'a fɔ Marcel Sekaldi ye constitution dɔ in sɛbɛn ka na d'an ma cogo min gɛlɛya bɛ bɔ baara la. D'accord, an bɛ Ala deli Ala ka na ni nɔgɔya ye ko la ka ban kumakuncɛ kuma wagati ale sera. Kumakuncɛ kuma halisa Fanta Tomota kanubagaw u bɛɛ lajɛlen fo ani dɛmɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma maa o maa ni olu ye jɛmukan in kanu ani fana ni ka duwawu don kɛ Amadu El Konare yanni ntɛnɛndonya cɛ ale min bɛ pressé weekend ka se yanni ntɛnɛndonya cɛ Ala ka farigan o nɔgɔya kosɛbɛ ani an bɛ foli di Ali Aidara ma ni karamɔgɔba don an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn Amadou Kuyate Aba an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn Fode Kone an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka Ami Baba Sise n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo a furumuso an bɛ a fo Bajala an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka foli di an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Fuseni Tarawele Berté Santerre n'a cakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ani kanubagaw bɛɛ Fanta Tomota an bɛ bɛɛ fo. Isaka k'i yɛrɛ fo i ka ɲinini ni walawalali ani ka timinandiya la nin wagati na an bɛ taga kabala fɛn min ye Madame Tarawele 15 ans Sumaworo an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di a ma o yɔrɔ la Umar Konta k'a ni sɔgɔma fo yan fo ɲɔnɔ a n'a furumuso fila Adi Sidibe a n'a furucɛ Yosi k'u ni sɔgɔma fo yan fo Kalaban fɛn min ye Samba Modi Kaloga ka bɔ fo Baraza an bɛ a fo a n'a furumuso fila Kama Korkos ani Mamu Sila an yɛrɛ ka musokɔrɔba Fatumata Lali Kuyate an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di a ma ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo kɔrɔ Kasim Tarawele i kɔrɔkɛ a ka jɛmukan jara surɔ a y'a lamɛn minɛ n yɛrɛ sunɔgɔla kan to a lamɛnni na k'a ni sɔgɔma ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'Ala ka nɔgɔya kɛ Amadu El Konare anw seginna kunnafoni min ye bi ka di aw ma jumadonya in na o bɛ tali kɛ na nɛgɛ kaɲɛ 9 dugu kunkanko o kɛnɛ bɛ sigi e ma fifa min nuna o fɛ ni Ala ma basi foyi k'an na tɛnɛndon 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Renouveau Matin wɛrɛ kɛnɛ kan bon week-end à vous.